Karo kasi kɛ. Eh, bilankɔrɔ ɲɛ bɛ gɔn wa? Bilankɔrɔ ɲɛ tɛ gɔn. N mago bɛ dɔ. N mago. I ka mun b'o la? Ne de mana n'a ye ka ban. I ka kuma ka ca kojugu. Ah. Ouais. Ko bɛ cogo di? Baasi tɛ. Walayi baasi foyi tɛ. E ko ne ko nin ye wulitɔla de sa. E cɛ. Ee ni mun ye fɛn kɔrɔ? N nana ni karo kasi dɔ de dɛ. Karo kasi? I b'a dɔn ko satuma a bɛɛ n'Ala cɛ ni mɔgɔba de tun bɛ karo kasi. Yɔrɔ e cɛ y'o ye i bɛ tan tɔ de. I mana fɛn dɔ ye mɔgɔ bolo dɔrɔn ko mɔgɔ k'o d'i ma. Ayi non ne mɔgɔ de b'a la walayi. E bɛna mun? N bɛ fɛ k'a kɛ n ka da la dɔrɔn. O tuma ne ɲinɛna n ka da kɔ. Ala n bɛ dɔ b'o la o. Ou bien. A ka ɲi sa a ta. Ka taa. A ta. Oh, grand frère. Ayi ka moto la bɔ tan. Ka moto la bɔ waati. An bɛ bɔ yɛrɛ cinin dɔ la ka na. Grand frère, grand frère. Eh, tiens. Oh, an madame, ça va? C'est grand frère ko an ta, n bɛna taa kɛ n ka da la. K'e k'a ta. Awɔ. Ale bɛ se ka n denba tulo kɛ sɔrɔ ale ma furu. Est-ce que fa t'e la? Ne b'a fɔ fa bɛ ne de la. Nin bila fɔlɔ. Ka jumɛn bila? Est-ce que e ka kɛnɛ? K'i ka nin bila ko n ka kɛnɛ. K'a bila mun na? O grand frère ne ka taa. Ale tɛ se ka denba sɔrɔ ale ma fɔ ne O tuma ale fa de ye yan. Ka jumɛn ta? I tɛ malobaliya dabila. I dun nin dun tɛ ta dɛ. Jumɛn tɛ ta? Nin a tɛ ta. I ɲɛ bɛ nin tatɔ la fa fa den fa. Ee nin bila bani. Cɛ n bolo bɛ s'i ma i tɛ manamana ko dabila. I bolo se jɔn ma? Ɔ bon grand frère a yɛrɛ wuli a yɛrɛ wuli. Malobaliya man di ne ye dɛ. Ne nana n'i ka kɛnɛ o. Ne bɛna wele sisan. I tɛ maso i tɛ foyi ye i bɛ nin. I da minɛ ka bɔ ne da la sa. Alo. E bɛ min? Wala e kana so sisan sisan sisan. Merci. I b'a dɔn a bɛɛ n'Ala cɛ i bilama ne tɛ ka foyi de faamu. T'a dɔn i ye dɔrɔgu de ta i ye mun ta walayi. Ne ka ne faamuya fɛnɛ. Ne ko k'a tɛ ta. E wulu wulu gosi yɔrɔ la kuma caman. E de bɛ kuma la ne ye n ta fɔ. Bon i kana ne dala minɛ kɔ. Ne y'i dala minɛ dun. E de ye ne wele sisan sisan mun de bɛ yen? E de b'a nin bila yan sɔgɔmada in na. Ne de y'a bila. Ne kunna bɔ sisan n bɛna sɔrɔ nin min k'o ta. A kana ta mun na? Mais ale bɛ se ka taa e ni ne bɛnn'o kan. E ye fɛn fɔ ne ye o la. Sɔgɔmada ne ma bɔ ka kangari da ye yan. I ka mun de bɛ nin na? I ka mun de b'a la de? I b'a dɔn e ye ɲɛngo de ye. Ne ko n k'a t'a ta. E ye muso ɲɛngo a t'a ta mun na sisan? E t'a dɔn wa? Ne de mana n'a ye ne de b'a d'a ma. E ta tɛ ne ta ye. A ma bɔ ka kangari da i ye yan. A t'a ta. Nin ta ye nin ye ka tɛmɛ ne kan. Ne de y'a d'a ma ne de ko n k'a. I ta t'a ta ye dɛ. I ta t'a ta ye. A mun na sisan? Kun jumɛn na? Kun jumɛn na sisan? Ne t'o dɔn mais i ta kɔni t'a ta ye. Kun min na sisan e y'o fɔ sisan A e t'o fɔ ne ye. b'a bila. Ee i tɛna ne ka kangari da i ye yan. Ne t'i ka balima faraya la i tulo bɛ na ne balima de. N'i t'a fɛ k'a ye i bɛ du in bila. N y'a faamuya. E ye muso ɲɛngo yɛrɛ de. O tɛ sa a ma ɲɔgɔn faamuya. A ma an bila ka i bolo o ye malobaliya ye. I ye da yɛrɛ de nin ka minɛn cɛ ka bɔ n fɛ. Non O grand ser'o frère non la. c'est bon. Asa mais nin ye malobaliya de ye o. Ne t'i ka balima faraya la i tulo bɛ ne la. I ye ne minɛ cogo min na i bɛ nin minɛ ten tɔ de. Est ce que i bɛ k'an faamu? U t'i ka subaga denya la dɛ. Kana don an ni ɲɔgɔn cɛ. D'ailleurs yɛrɛ yafa deli a fɛ olu y'i ka minɛn cɛ ka bɔ n fɛ yen sisan sisan. Pas de discussion yafa deli a fɛ i teliya sisan sisan k'an min ɲɛ b'i la. K'an min ɲɛ b'i la sisan sisan. N y'o fɔ tɔgɔ nin bɛɛ yan. Grand frère nin to yen quoi. I b'a dɔn a bɛɛ ni Ala cɛ ni e bonya tɛ muso foyi tɛ k'i b'i jɔ k'i jama-jamani kɔnɔ ko ne m'i da ɲɛ. Et en plus a bɔ ka ko ninnu kɛ ne bolo a bɛ nimɔgɔninya kulonkɛ ni fɛnw lajɛ a b'a sɛbɛ yɛrɛ la. I ka mɔgɔ bonya ta de ye ne ye dɛ est ce que i bɛ k'a faamu? Ne kun t'a dɔn k'e kun bɛ taa ne kun b'a dɔn k'e ne ni balima cɛ dɛ. Ne ni balima de. N'i bɛ nin k'i dɔn nin k'i dɔn n'i tɛ nin k'i dɔn i ka minɛn cɛ ka bɔ ne fɛ yen.